t'en sera une co. Alors, ne m'a fla ni fait. Ne m'a saba ni fait. Ni carte Bamako. Ni quartier Badi. N'a fera ko courant peut-être que Robert n'a un quartier te. Courant mais nyama ko. Courant mais nyama ko. Courant pana an kuna kalaba. Kata kalaba. Golfula. Courant mais grand bureau. Courant mais sabal bureau. Courant mais kalaba bureau. Ah, ala mata kalaba bureau courant be. On est au courant de l'euro du mani. Courant te an de fait kalaba. Kalaba courant là. Kalaba courant assez. Courant te. On t'a eu mon énergie mo wala. Juguya de. Juguya de. Wallahi, yan juguya. Ne me fait gagner ngeba do. Ni kala trou da. Iba dabali. Ka courant bara. Ka bo quartier bela kana na yan quartier la. Kalaba assez ko. Donc ni e famia. E be fengo courant bo garage bu. Ka bo kalaba courant, ka bo golf bo. Ka tige yen bela ka courant bara, courant na kalaba courant do. Awa bana kana ta rashini. Nte bashi. Ah, ye jabi soro. Ni baraka no ko jugu. Courant ateti ya bo kalaba courant c'est la bi. Yo bané pep. Mais pourquoi ka ke? Ibe énergie lili lo. Edem lili. Ibe ta edem lili bo kana na mo barago dima, ni o barago dima yani die wulite. Courant ateti ya kalaba courant c'est la bi. Kama. Edem lili. Ni mo soro. Courant poto nunu. A tourner dugu jugoro ibe do dugu jugoro kana a senga yele sa fere ibe a senga do a jugoro ibe yen lili bo kuran poto nunu lili ya famia ni sera no ma mo bara kunyo bara go dima kuran te tige kalaba kura se da be karamo ala era kana kuran si fiu kalaba asela kuran era kana na fiu wallahi energie mo ko ka sambe ke ka kuran tige ne bo korodo ne tan ni ne basa tuna so ni bone karamo bo ka blongolo arrête este fouido adara ji o mi nyangwe kuran atige mali be ga bla au fi no doro o da kalaba ngo o le mu diala ma me do fara bara ga kuran era tena kalaba kuran se la ble o bana Kara design. Iye ni fana ke tugune.